Balima anya kuma Sékou Toungara les politologues depuis New York billet lundi 29 août 2022. Aywa Maliens auto shibo Sékou Toungara teke konala ne ma fo awnyena go SE mogo de be ka Mali chibi. Mali karamogo be aw yen sereye. Anga karamogo nyumamba Ousmane Seri Maran Aidara. Anga karamogo nyumamba Imam Mayin Ouattara, anga karamogo nyumamba Imam Diko, anga karamogo nyumamba Ashirifou Chirafa Nyoro. Kolonel Modibo Kone fleka Abdou Niang na bo abeka karamogo la gushi mena kala ngala me ma fa na ngo Abdou Niang manna transition de médicament Malien nga janga na me Modibo Kone ni Mali chira ni be ni asimika fanga chena wallahi chete musote Modibo Kone edidu wallahi te faso jola kiko kon Sékou Toungara tara malla kiba don kasola Mali nti tay Mali te Sékou Toungara tay ndaro na kuma gani borida de me nga bunya bika mais masakle clé te diena ban awa hake be fin be sans fait anga tangala me folo Mayin Ouattara bora ka kuma kaka hakil na fo jihadi ko kuma na nga ne yoro tan shegi ne toma ka kuma kono ni shite chen yoro tan an shegi manipulation de do voilà comme manipulation de do awni ala main de fleka doya ka ke mugoni ni mugo bayin ni mugo ni karamogo folo min bora ka asimi nunu deme ku ka barata bulu kain parce que kube ka jadisi faga bio de be ka jati na fo oye jadisi bio de be ka jati na fo de be ka jadisi ya ke Mali kono bi Malien ni ay farafin ka ala e farafin halaki ka blashia be ko fe na nyona si doroni du wala be flaw nyakoro awa ni transition mo a bete de surtout Modibo Kone wala ate ka transition gla be ka chidi akul akojugu fe be ka transition kono abebe ka bol de ka côté là Mayin Ouattara de kera karamogo foloye ani Ivoirien blara nyona lokoko la parce qu'abeka Assimi defa parce qu'abeka Modibo Kone defa Mayin Ouattara de Ivoirien blara nyona Modibo Kone de nofe Mayin Ouattara de Ivoirien blara nyona Assimi de nofe Mayin Ouattara de Ivoirien blara nyona Camara de nofe bi Ouattara denta demu mau demaka kele sila Mali révolution simake ko Mali hera sura la ko Abdou Niang yera la o de talemba bolobi SE konana o ka wuli ko wulu fato ka Malien beke jihadisi ka Malien bela ngina Franci ko Franci awda yira ko Franci de jihadisi ne ka bonya be Mali karamogo beka awa Mali suna mogo ateka mogo bere attaquer avec suna mogo de targeter bi Mali mogo te nabi do bora viromani saraga balen do bora ko Sékou Toungara be ka transition kele ni mo be ka transition kele Modibo Kone de be ka transition kele ni mo be ka transition kele Maliki Diaw de be ka transition kele ni mo be ka transition kele Wage de be ka transition kele ni ma sabayin awanga révolution o be ka betinge on de bolo be jugu bolo bi ute Franci kele yo awa Franci kele la teni koloneli sabashi kolonel to be ku sutara de galonka awa galoma jamana sijo kaute Franci fe Franci kele la yere aute barake no lui awa Mali denyuma be Oube ka bela maloya bi ka Mali denjugu ka bebla ka denyuma bela maloya bi Malien awni ala ana krache Mayin Ouattara min wula ka surasu ka gloki bo surasu no fe ka be sa surasu no fe o de dogato fle Abdou Niang bulubi ko yen galon tegelai ko Mayin Ouattara galon tegelai jien be nyabe nabi Ivoirien be tekere fon nabi ma fa na nga aw yera de be ka fanga nchen ni fanga nchen na do reta aw de do bon nafa jumembe na awlu awni ala ana krache ni e kumaye kuma minga nga fobi et puis na e video ke ubeta suna mogo de photo ta ko bla binya nga video korobi Modibo Kone kiko ko Sékou Toungara kono tara malla kiba mine ka don kasola Modibo Kone wallahi ni absega ka ala karala teke na Sékou Toungara mine ro ay mine ka faka doro mo doro ni foyena ma antange ne balo limbe billahi naw filla ne bafo mogo nte chien fo teka kene fe Malien bébé ne fait bi Malien bébé ne tabi kane voter kane bi kane blanye fait ma out ne fait parce que out face au jola aw surasi chama be ka stratégie ye munye fanga ka to surasu bulu mogo na jelendo abo be disqualifié mogo nogolo de ba o deme parce que aw re jelinte parce que aw te ka jelenya bara fana ke avec Franci gena parce que aw ni Franci blara nyona mbo foka nogo bo woro la pew ko fo bela jelengena voilà aya tombe faso kuma sulu dendo boui donc kanya fo bela jelingena Mali mogo be ben la bi ou be la guerre préparée Mali contre la bi mena deuxième vidéo que dans quelques minutes maintenant na drombe deuxième vidéo que moye faso fait o de be kala molo abi ou non seulement be ka ta kasola karamogo contre o ka o deme avec a Bobby awa Mali suna nya mogo be Mali kono Mali kokan
aw kɛlɛbaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ Modibo Kone de don parce que Abdou Niang b'olu de ka baara la aw bɛ ka Mali bɛɛ fara bi Abdou Niang ko Imam Dicko ye terroriste ye sisan a bɛ ka taa Maïga Ouattara de la a ko Tahirou y'a ye awa sinikɛnɛ a b'a fɔ ko Sékou Tounkara fana y'a ye voilà c'est tout. Donc keto mbe faso kungasulu den dɔw bɔli na pew voilà donc a ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲangi nana de ka malien bɛɛ fara ka bɛɛ ɲina Faransi kɔ awa bɛ ese mɔgɔw de ka baara la non seulement bɛ ka activistes bila ɲɔgɔn na en même temps aussi u bɛ ka karamɔgɔ u donne bɛ karamɔgɔ ko de fana la sisan o ye transition ka ko de bantɔla ye bon n'a ye a ye bon an bɛ yɔrɔ min na ko bi na aw ye Abdou Niang to ya ka ni baara in kɛ dɔ wɛrɛ tɛna kɛ wahabiya bɛɛ bɛna bila o contre la Mali kɔnɔ a bɛna suna kɛlɛw a bɛna sunamɔgɔ de bila o contre la ne tɛ fɛ o de ka kɛ mais Modibo Kone i bɛ ka danger dɔ to ya ka passer ka SE kɔnɔ Modibo Kone ni e yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye ni ko bɛ ka kɛ ni e ye yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye ni ko bɛ ka kɛ ni e tɛ ka fɛn bɔ a la ça veut dire que i yɛrɛ y'a complice ye mɔgɔ si Modibo Kone Maliki Diaw Wage n'aw votera hali 20% tɛ voter aw ye Mali kɔnɔ billahi mɔgɔ si t'aw fɛ parce que aw tɛ Mali jɔ la aw tɛ Faransi kɛlɛla ye awa aw tɛ Mali jɔ la awa aw bɛ ka fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ ka Asimi ka kala segi an ye mɔgɔ su don an ye faso denjugu fɛn fɛn gola gosi k'a bɛɛ su don Modibo Kone ni Wage ani Maliki Diaw u y'a bɛɛ su la wuli u ye faso denjugu bɛɛ su la wuli k'u kɔ k'u jɛ tuguni k'u bila faso den ɲumanw la a b'o baara de la bi o y'a ye mɔgɔ bɛ siran ko Surasi ka fanga ta n'a ɲɔgɔnna su de don vous êtes incapable d'unir les Maliens vous êtes incapable de diriger ces pays ces trois colonels mɔgɔ bɛ Asimi ko de la ko ani Kamara ko sinon aw si t'a la ne ka tiɲɛ de fɔ ni mɔgɔ t'a fɔ ne b'a fɔ bi aw de yɛrɛ bɛ ka faso faga bi awa aw taabolow tɛ kelen ye dɛ aw ye colonel Duru ma aw taabolow tɛ kelen ye dɛ a bɛ ɲɔgɔn sutara de la dɔrɔn kana se ɲɔgɔn ma mais a tɛ marcher c'est la pure vérité dɔ bɛ ka dilan dɔ bɛ ka ɲa aw bɛ ka Faransi gɛn Asimi bɛ bɔ Kamara bɛ kumabaw fɔ aw bɛ ka Faransi gɛn Maliki Diaw Modibo Kone o bɛ ka taa Faransi défenseur tagaw ta Faransi défenseur ta ko k'u jɛ k'u gɛrɛ anw na a ka plan tɛ dɔwɛrɛ ye ko Surasiw kelen de bɛ fanga réservé mɔgɔ si na Surasiw tɛ fanga tila bon n'a ko k'a b'o kɛ sisan mɔgɔ jumɛn b'aw dɛmɛ k'o baara kɛ o ye kalabanciw ni faso cilaw de sisan a bɛ taa olu de nɔfɛ parce que n'a ko k'a b'a kɛ yɛrɛwolo mɔgɔw na kuma M5 mɔgɔw na kuma Sékou Tounkara na kuma donc a bɛ taga Abdou Niang na ɲɔgɔnna su de kɛ k'aw senkɔrɔla fa sisan parce que aw sago sɔrɔla aw bolo aw sago sɔrɔla ala ma kɛlɛ daminɛ fɔlɔ mɔgɔ minnu ye fasoden ɲuman ye k'olu bɛɛ décourager k'u la gosi k'u la taa kaso la na aw bɛ faso in fɛ aw ye coup d'état kɛ constitution y'a yira ko coup d'état ye crime de mais an y'aw ko k'aw gɛn k'aw jɛ k'aw kɛ kalo yele diɲɛ bɛɛ ka ɲɛbɔ aw fɛ an y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ sisan aw jɛra sisan aw bɛ kɛ netiri ye sisan an ka mɔgɔ bɛ taa kaso la sisan et en pire encore an ka karamɔgɔw a ka ko selen bɛ karamɔgɔw de ka ko ma depuis IBK y'a baara dɔn ko Imam Dicko ye terroriste ye dɔrɔn ne Sékou Tounkara ko IBK ka fanga baara aw bɛ ka taga ligne rouge de ka san nɔ ka karamɔgɔw traiter de terroristes c'est la plus grosse erreur a bɛ ka mun kɛ Modibo Kone aw de o Maliki Diaw Wage o wala aw tɛ ka Mali jɔ aw tɛ révolutionnaire ye aw tɛ révolutionnaire fɛ faso jugu dɔrɔn aw teriw ye olu dɔrɔn de b'a ka section na faso den ɲuman si t'aw kɛrɛfɛ aw tɛ faso den ɲuman si fɛ ala karamɔgɔ a t'a si fɛ aw bɛ ka karamɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na i bɛ ka nin kɛ n'a ka fanga tiɲɛna i bɛ ka petit modèle de aw ye walayi Modibo Kone ne bɛ mun f'i ɲɛna bi ni e bɛ Mali fɛ e de kan ka jarabi ne la e tɛ ne fɛ parce que an taabolow tɛ kelen ye i tɛ ne fɛ parce que an taabolow tɛ kelen ye e bɛ ka wulu fatɔ minnu bila ne la bɛɛ tigɛlen b'u la n y'a bɛɛ bɔ ka bɛɛ disi kari-kari galon minnu bɛ ka dɔrɔn adamadenw na a bɛɛ bɛ ka bɔ ka essayer de kɔnɔ muso nafigi dɔw bolo vous êtes entouré par beaucoup de vampires a ye kɛriw bila ka na dɔrɔn a ye kɛriw bila ka na faso denlankolon dɔw bɛ k'a saboter
Modibo Kone ika SE Mali Dambe be boala. A Benalache. Ika SE aye Mali Dambe be boala bi. Malien chiti retrouve ni eka SE ngebi. Bilay ala. Nebe bo djembe ka me ite faso jolayi. Ni bene kantike ola. Awa itate Mali. Ima fengeya. Ima Musa Jawara te kasola. Abisaka ya ne kata malla. Abisaka ya ne se utungara kata malla. Ebe mene ki don kasola. Oube nebe sa. Oube ebe sa. Ni fe vraiment fera ça ya ba fera parce que aw bolo te sa sisa aw bolo fanga inte ba mais dondola aw be fanga in bla avec la ka fo aw ma ko ne kuma ka Mali mara dien tabolo be de fleni mogo shima da awla awa aw te faso jola ye modi be kone mogo shima da awla awa aw te faso jola ye aw de be ka faso in den be bla nyogona bi aw de be ka activiste be bla nyogona bi aye faso in dambe be bola faso in jugu aya be wole kana ala yo double communication na oye ibeka ka député korodo sunguru abe kolu be blay abe prevu bambolo abe favoritisme na fambe aya ko de force de changement na aka stratégie mo shila agogo fanga ka ke surasu de tayi nako ka boke M5 bi opposé yere wolo bi opposé olu bebe dekrefe ka mo do tayi yere wolo la ka mo do tara M5 na kolu shu kolu blaka an yere dama kan be bla nyogona o ma obotuguni avec un karamogo de cadeau, karamogo de fanakali na sa, avec faux de mako terminis. Aka ko de banque ma sirakoui. Billahi tallahi. Eh! Aya fakakoui. Djembe yabe malabi. Djembe ka nyabo mali febi. Mais mali denyuma o be ka bel libu djembe ngena. Munu yere ya ka défenseur yi. Aka défenseur flabete me may watraka. Aka défenseur flabete me may watraka. O de be kala goshibi. Ate faso denyuma chife. Les Maliens sont fiers de Sékou Toungara. Les Guinéens sont fiers de Sékou Toungara. Beaucoup d'Ivoiriens sont fiers de Sékou Toungara. Les Sénégalais sont fiers de Sékou Toungara. Mais, aux trois colonels, vous n'êtes pas fiers de moi parce que, en cas tabolo te kilinga, awa, aute faso jola, avec a faso imbe chichi, avec a faso imbe dambe boala, ni cheta fo, ne ba fo. Wala aute mali jola, abe mali chidi la. Aou debe kanani faso denjugu bay. Anya mougo mounou fera kouda kou shudo. Aya be shula ulibi. Kanga fara ɲɔgɔn kan ali Modibo Keita ma fɔ kan bɛɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bi aw nana ni aw teri kurani minnu ye olu de bɛ k'aw na gosi bi n'an ko surasiw na an ko surasi min ka fugulan jɛngɛlen don dɔrɔn u bɛ bɔ ko nin ye Sogɛli ka mɔgɔw ye n'i ko Asimi ko nin man ɲi dɔrɔn u b'a fɔ ko non k'e ye Sogɛli mɔgɔ de non seulement aw nana n'u ye aw bɛ ka na ni division ye est ce que division bɛ aw arranger ya non a t'aw arranger aw kan ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan de bi mais aw bɛ ka maliyɛn bɛɛ bɔrɔtɔ bi awa Mali wahabiya bɛɛ Mali suna be mogote ka okele Modibo Kone de be ka okele direct aga na Abdou Niang na jede Abdou Niang ka patron e Modibo Kone di kuma be de fleur ayere akuma kan kala ayere ka kuma kan na je mba je pour une deuxième fois malien be inséré be ka kuma ina me may watara bora ka kuma ka hakil na fo jiadi ko kuma na nga ne yoro tan shegi ne to ma ka kuma kono mi shite chen yoro tan an shegi manipulation de l'eau. Voilà. Allez de be couronner donc à tema hali karamogo kan. Abdou Niang be journaliste de do. Abdou Niang ye karamogo di. Abdou Niang ye géopoliticien de. Abdou Niang de be fin bed don avec a bed doya bi. Dans un pays sérieux. Sécurité d'état kan Abdou Niang minedi ka a bomo sengoro ka kangara dai ka tla kabla. Ka interpeller meutake olu yere de ba ko fe. Olu de ba ko fe ou be ka jamana be nyagami ou be ka Asimi ka fanga saboter ne kani borane yafu Asimi tiens là igani fanga ni ne madala ni ne fanga shima ibli avec cette allure na o mo duru tora nyogom bolo doron soit o bebe bi soit ayere ma bekele Musa Taro de coup d'état ke domina Modibo Kone fleka munkede chegoro nkumbo de ke ou be mo tonye parce que ou sorti dama yo coup d'état ke Musa obligé là de qui débarrasser Kaboula agno fuitier soit au bébé bi soit Modibo Kone tisse kaka place nke non a tisse a kungolo takun ninge Abdou Niang sigilengi ko teru wabe glomi ebe ka surasu supporter ebi joko surasu be ka de me baga do ko glomi nai e che sabali sa ganyo to sutara la mbe dan woro la me munya fo bela jelengena surasu wa kadni me wallahi a yerer badike akuma nga se mai watara ma wallahi e mai watara ay Mali denyuma bela moluya aw de kunga loi voter loi mbatu aw kanu bago teta kasola mais ay bet toy beka lebu beta ka chien
aw kelinga yele sanfɛ u ma da ala ko la ko ina u ma da ala ko la mais aw bena dɔ sɔɔni ko ala ko ye tiɲɛ de n'aw ma kile fali kɔ la wallahi ala tɛ 2020 na a 2022 tɛ a n'aw ma kile fali kɔ la dans 2 mois a bɛ bin n'aw ma kile fali kɔ la dans 2 mois kalo fila yɛrɛ ka ca kalo kelen n'aw ma kɔlɔsi u b'aw bin ka aw gɛn ka bɔ fanga la o préparation o bɛ ka kɛ ne b'a kalama n bɛ tila ka deuxième vidéo kɛ n bɛna révélation fɔ maliyɛnw ɲɛna n'an sigilen bɛɛ di u bɛna an ka jamana attaquer janfa kɛra Mali contre la mɛnna mais n t'o fɔ nin vidéo la mais n bɛ kuma Modibo Kone de fɛ ni Mali kɛ ni binna Modibo Kone i ni Maliki Jawo aw de Mali bi a tɛ Mali den ɲuman si fɛ non den jugu dɔrɔn de ba ka ca aw kɛrɛfɛ n m'a fɔ a kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ den jugu ye dɛ mais Mali den minnu kan ka minnu an ye minnu da k'u kan tigɛ k'u su don a y'a su bɛɛ lawuli a ye jamana bɛɛ jigila tigɛ i ma Choguel tɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ jigilatigɛ man ɲi adamaden ma lamɔlɔli sugu bɛɛ dara cɛkɔrɔba in kan u y'anw kɛ Choguel mɔgɔ ye parce que Choguel ko dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ ye fara ɲɔgɔn kan fɔ ni sɔrɔsi saba nin bɛ wuli k'i kɛlɛ awa aw tɛ ka Mali in jɔ dɛ mais mɔgɔ min ye Mali cibaga fɔlɔ ye o ye Modibo Kone di Modibo Kone ne b'o fɔ awa sinikɛnɛ seli ye i tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ ka ne minɛ awa n'i ye ne faga fana i tɔgɔ bɛ don tariku la fura foyi t'o la mɔgɔ t'a lase bɛɛ ma Senghor de la ka karamɔgɔ dɔ minɛ tan cogo la karamɔgɔ in salen Senghor ma kɛ mɔgɔya kɔfɛ Senghor sara a muso sara a den bɛɛ sara mɔgɔ tɛ bɛɛ kɛlɛ surtout i dɛmɛbaga ko ni danga wulila sɛw a bɛ don muru jago de la mɔgɔ bɛ kɛ kɛlɛ e ka wurufarinba e bɛ k'o bɛɛ kun ci mais il y a quoi au juste est-ce que réellement aw bɛ Assimi fɛ est-ce que réellement aw bɛ Mali fɛ billahi ne segu bɛ n kale billahi tallahi aw tɛ Mali fɛ aw tɛ Mali kɛlɛlaw ye dɛ aw ye révolution déguisée lenw de ye c'est tout ne kɛ n t'aw dɔgɔya mais aw jogo ye mun ye ne b'o de fɔ parce que aw ne bɛ ka mun fɔ aw ma yala a bɛ digi aw la dɛ mais aw kɛrɛfɛmɔgɔw ye mun fɛn fɔ Choguel ma aw ka jugu n'o ye aw ye adamaden ye Choguel tɛ adamaden ye Choguel filɛ bi an t'a dɔn n'a bɛna sigi ou bien n'a tɛna sigi an b'a dɔn a nɔgɔyara mais jigilatigɛ dɔ bɛ a ma ɲi adamaden ma a ma ɲi organisme ma a ye bɛɛ jigila tigɛ wala a bɛɛ jigila tigɛ bi a bɛ ka bɛɛ lajɛlen jigila tigɛ bi je le dis haut et fort Modibo Kone i tɛ Mali jɔla ye dɛ non i tɛ ka Mali jɔ dɛ n b'o fɔ bi dɛ ça c'est clair comme l'eau de roche i tɛ ka Mali jɔ bi i tɛ ka Mali jɔ sini i bɛ ka Mali tɔ bila fossé de kɔnɔ i bɛ ka Mali tɔ affoché de donc ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɛ n bɛ vidéo bila yɔrɔ la Mali bɛna attaquer ala tɛmɛ o préparation bɛ sen na n bɛna deuxième vidéo kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka na a y'aw préparer n bɛna deuxième vidéo sigi sisan n bɛ nin vidéo bila yɔrɔ la Maliki Jawo Modibo Kone aw tɛ ka Mali jɔ aw bɛ ka Mali ci de ça c'est clair comme l'eau de roche n y'a kuma fɔ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ bɛ tila ka Segu Tunkara ka kuma tiɲɛ bɛɛ bɛ tila ka tiɲɛ di ni ne ye kuma fɛn fɛn fɔ ne kelen tɛ fɛn dɔnna ye dɛ mais wallahi ne ye kuma min fɔ temps de don aw tɛ fasoden ɲuman fɛ ayi non aw tɛ fasoden ɲuman fɛ aw tile kelen ma kɛ fasoden ɲuman fɛ Mayi Ouattara mun y'aw supporter o de bɛ ka nɛnɛ Abdou Niang bolo bi o karamɔgɔba ni ye nin kɛ Amérique ka Amérique mɔgɔba dɔ la gosi ta ali bɔgɔbaga bɛ tɛgɛ tɛ s'i ma k'aw ye aw bɛ ka Mali kura jɔ aw ni ala aw bɛ ka Mali kura jɔ aw tɛ ka Mali kura jɔ dɛ aw bɛ ka Mali ci de a y'aw Mali danbe bɛɛ bɔ a la Mali danbe tanw aw bɛ ka gɛrɛ olu de la bi minnu ye Mali fagabagaw ye a bɛɛ ni ala na kira cɛ ala ka hɛrɛ k'an ye